we are ready to face the threats of Russian aggression. It's been the most significant abuse of power. Jake Sullivan ni ale Ameriki Jamana ɲɛmɔgɔ ale ka kɛnɛma ko ani sarasiw kunkan ko o bilasiralibaga ye y'a yira k'a fɔ k'a to u ka pankunu min wele ko Air Force One kɔnɔna la yanni a ka jigin Madrid u ka bɛnkan jamana dɔw fɛnɛ bɛna layidu ta ka dɔ fara u ka nafolomugu a mun bɛna don sarasiw ka koɲa fanfɛla la kɛrɛnkɛrɛnnenya la u bɛn'u tinti Baltic ale kɔnɔyanfan kan. Joe Biden ale yɛrɛ kan ka laselikɛ taratadenw ani Espagne jamana ɲɛmɔgɔ Pedro Sanchez u ka kuma falen senfɛ ko Ameriki Jamana bɛna dɔ fara a ka bɔta kan ni shiyen wɔrɔ ye ni an b'a dɔn k'a fɔ sisan a bɛ shiyen 4 de la jikan maramafɛn cɛjugu o bila ka taga u ka dagayɔrɔ min bɛ Orota mara la ni u bɛ jamana worodugu yanfan na. Irisi jamana fɛnɛ layidu ta ko nin kalo nata in na u bɛna u ka misil Iskander k'o di Belarus'u ma ni ale bɛ se ka u ka maramafɛn sisiman cɛjugu ninnu o caman ta ni laseli kɛra Irisi jamana ɲɛmɔgɔ fɛ Vladimir Putin ani Alexander Lukashenko ni o ye Belarusi jamana ɲɛmɔgɔ ye u ka ɲɔgɔn ye senfɛ. Bota Ameriki Jamana faamayaso ka kuma la ale fɛnɛ bɛna laɲini kɛrɛnkɛrɛnlenw ta wari bɔli sira kan yaasa u ka bɛnkan ka a ka hakilila sɔrɔ nafolomugu yaasa k'u ka baaraw kɛ ka ɲɛ. Emission targets for NATO as an organization.